te Mamadu fenete fedinya na Mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minum bi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena ala kira bangena Ami aw fo ka wali ɲuman ko aw bisimilanga jemukan grengeren gene ka jemukan min zigile do mawludu kadara kono Muhammadul Mustafa nemani kisi baye ka bangeni min ni o ɲɛnamayali ka nga kɛ silamaya fɛ ka sanga n'o ye min ye dɔgɔba ye o bi sigi senga san o san foire du mawluda ɲinaya san saba ye a bi boloda ka sanga ni mawludu ye Muhammadul Mustafa nemani kisi bɛ a ye ka bangeni Angeme ka foire du mawlud tako sabana ama ɲɛmɔw de bisimila ka sabu kɛ foire du mawlud labɛnbaw coopération de Bamako de do nka ɲinanza u kɛmɛ k'u tɛgɛ di Sherifla TV ɲɛmaya so mɔ ka jɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye kokuraw minnu bɛ suguba in na foire du mawlud ɲina ani labɛn minnu sabatilen do standu n'o ye guaniw ye sugu la olu bɛ lasɔrɔ cogo minnu na an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛfɔli kɛ aw ye an kɛmɛ ka wele bila maa ɲɛmaa minnu mɔ o ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Lasine Kulibali ale ye superviseur ye foire de mawludu la ani ale bɛna dɔ fɔ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan yan ka taa se Amadu Samake ma ni ale ye foire du mawlud commission d'organisation ɲɛmaa dangan ye vice président an b'a fɔ a ye ko ani ɲankuma a min ye foire du mawlud ɲɛmaaba yɛrɛ commission d'organisation président ba Ousmane Sangare ale fɛnɛ bɛ yan ka taa se an balimamuso ma ni o ye Aissata Kulibali ye ale ɲɛsinnen do foire du mawludu kɔnɔ cakɛɲɔgɔnya min bɛ ko labɛnni jɛkulu ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu nanen do sugu la ni u ka feerekɛminɛnw ye an bɛ a fɔ aw ye ko aw bɛɛ lajɛlen bisimila an ka nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan min bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye foire du mawludu cogoyaw kan nka ɲininkali fɔlɔ o bɛ ɲɛsin maa min ma o ye ayiwa Lasine Kulibali aya min ye foire du mawludu de ye ɲinan ye a tako sabanan ye min ni an bɛ o kɛnɛ kan ayiwa mun de la yɛlɛma donna foire du mawlud kɛyɔrɔ ko la ka sabu kɛ an y'a dɔn san filaw minnu tɛmɛna ni stade du 26 mars dalalaw ye labɛn tun bɛ kɛ yen de nka a y'a ye k'a fɔ ɲina a kɛra sigida galen dolati kɛnɛba Korofina o dolati kɛnɛba kan mun de nana n'o ye. Ayiwa alhamdulillah an bɛ lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu sɔgɔlen bɛ Sirifila la nin waati la ka foli belebeleba sama Sirifilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma komi i bɔra ka fɔ cogo min na ɲina foire in y'a tako sabanan ye tako fila kɔfɛ an ye jateminɛ kɛ parce que foire bɛ sigi mɔgɔw de ye minnu bɛ feere kɛ ani minnu bɛ fɛ ka n'u ka feerefɛnw yira donc o la olu caman y'a ɲini k'a fɔ an ka yɛlɛma don baara cogoya la o la n'i bɛ baara kɛ mɔgɔ ka lafiya kama ani ɲɛtaga kama a bɛ mun fɔ a bɛ wajibiya i ka taa o sira fɛ o de kama an ye foire in yɛlɛma ka na Korofina terrain na ka sababuya kɛ jamana 37 o de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔna la mawludu la donc o jama mun bɛ na kɛnɛ in bɛ sigi olu de ye ka fara Bamakokaw kan donc o la olu fanba bɛ kɛ Bangɔni de la Sirifila n'i ye Korofina ta k'a lajɛ Korofina terrain ka surun Bangɔni de la parce que directement n'i bɔra Janginɛbugu la n'i nana se Pɔna la i bɛ sin ka taa kɔrɔn fɛ gidɔrɔni mun bɛ yen n'i ye o minɛ 6e arrondissement gidɔrɔni kelen n'i y'o minɛ i bɛ sin ka taa bila Korofina terrain na donc o ka surun mɔgɔ bɛ se ka taa sen yɛrɛ la donc a ka surun mɔgɔw la c'est pour cela an ye yɛlɛmali k'a la o ye kelen filanan mɔgɔ minnu bɛ na n'u ka feerefɛnw ye mawludu la minnu bɔra Côte d'Ivoire minnu bɔra jamana wɛrɛ la u bɛna jigin Sirifila de donc n'i y'a jateminɛ 26 mars ka jan accès ma nɔgɔn hali anw minnu yɛrɛ ye ko labɛnnaw ye pour que ka se ka bɔ Bangɔni yɛrɛ la ka taa 26 mars la furancɛ ka jan dɔɔni donc o la sira yɛrɛ janya ni kow cogoya kama an y'a ɲini ka kow surunya donc ni yɔrɔ surunyana mɔgɔw la a bɛ ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya o la i bɛ bɔ Bangɔni na yɔrɔ mun na i bɛ sin ka taa foire la o yɔrɔ bɛɛ donc i bɛ t'i sen na donc o de kama an ye yɛlɛmali kɛ baara in na donc ka surunya mɔgɔw la ka kɛ ni mɔgɔw yɛrɛ ka laɲini ye
donc c'est pour cela baara in kɛra nin kɛcogo in na. Ayiwa an y'o yɔrɔ faamu Lasina Kulibali ni président tun bɛ se ka dɔɔni fara o kan yɛlɛma min kun min nana ni a yɛlɛmali ye ka bɔ stade 26 mars dalalaw la ka na ni a ye Korofina Ndola tɛ kɛnɛba kan. O ye n balimakɛ y'a fɔ cogo min na hakililaw échangera ni an ka jagokɛlaw yɛrɛ cɛla ye kosɛbɛ. N bɛna yɛrɛ k'a fɔ olu bɛ yen nɔ mais sanni fanba bɛ kɛ mawuludenw ni ani dugawu don su ninnu de fɛ. Bon parce que an ka jama fanba bɛɛ bɛ na Bangɔni fan fɛ. Faru ninnu kun ye jama de ko ye. Donc an n'olu ka échange fana kɔfɛ n jagokɛlaw ko min an y'a réflexion k'o la ka sera k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ vraiment ni kɛli ka kan o de y'a to an sera ka fari in bɔ yen nɔ ka na n'a ye Korofina ɲina k'a lajɛ. Donc ni Ala ma baasi kɛ n'an y'a ye ni ne b'an ka clients fana satisfait ani an ka jagokɛlaw minnu sannikɛla minnu fana bɛ na n'ani ne b'u lafiya kosɛbɛ an bɛ sɔn ka to Korofina terrain kan mais san wɛrɛ ta o jaabi bɛ bɔ ɲinan ne la fɔlɔ ni Ala sɔnna ma. Ayiwa a faamuna an y'a ye fana k'a fɔ yɛlɛma dɔw kɛra ɲina mawuludu dɔgɔba kɛnɛ kan n'o ye foire du mawuludi ye yɛlɛma in daw bɛ ka se a mɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yɛlɛmaw minnu kɛra ɲina foire du mawuludu kadira kɔnɔ président i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye a la. Awɔ n bɛ se ka dɔɔni fɔ o la yɛlɛmaba kɛra ɲina min fɛnɛ san tɛmɛnenw na participants minnu tun bɛ yen nɔ mun yɛrɛ bɛna dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko yɛlɛma yɛrɛ kɛra depuis yɔrɔ yɛrɛ labɛn cogo yɛrɛ fɛnɛ fɛ fɔlɔ ani yɛlɛmaba min yɛrɛ donna na fɔlɔ o kɛra ani télé sirifila ka bolo di ɲɔgɔnmanba ye fo ka fara radio citoyen kan. Bon olu parce que n'i ko jago i ko lakodɔnni donc ani télé de sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye sirifila ye min yɛrɛ b'a to n'an ka jagokɛla minnu bɛ taa kɛnɛ kan u ka feerefɛnw bɛ se ka lakodɔn cogo min na fo ka fara u yɛrɛ kan. Donc o de ye a yɛlɛmaba fɔlɔ ye parce que télé sirifila min na to yɔrɔ in na yen nɔ bada minnu bɛ se an ka jagokɛlaw ka feerefɛnw yɛrɛ mankutu kɛ foire in kɔnɔna na waati bɛɛ fo ka taa fɔ a ko nɔgɔyara. Donc o y'a yɛlɛmaba fɔlɔ ye. Yɛlɛmaba filanan bɛna kɛ jumɛn ye tuguni yɔrɔ labɛn kɛrɛnkɛrɛnnen don an ka jagokɛlabaw ye minnu y'an ka sponsors ye fo ka se VIP ninnu ma. Donc o yɛlɛma bɛ salon ni ɲinan ta cɛ kosɛbɛ danfaraba bɛ yen nɔ u bɛna lafiya sugu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u mago bɛ fɛn fɛn na u bɛna sɔrɔ o bɛɛ de bilala u ka chambre ninnu kɔnɔ n'o y'u ka jago kɛ soni ninnu kɔnɔna ye. Donc k'u bila u ka condition bɛɛ lajɛlen na l'aide fɛn bɛɛ tɛmɛna cɛ k'a bɛɛ superviser an yɛrɛ fɛnɛ nɔfɛ o de kama superviseur b'an na pour que client yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na. Donc o danfaraba bɛ salon ni ɲinan cɛ ni télé sirifila ka jɛɲɔgɔnya baaraw ye. Donc baara coordonné no ɲinan kosɛbɛ. Voilà o jaabi. Ayiwa président an y'o faamu n bɛ ɲɛsin i ka ɲɛma danga mɔ ni o ye vice président ye Amadu Samaki jɛɲɔgɔnya min bɛ Sirifila télévision ni coopération de Bamako ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛna kɛ sababu ye ka ni kura fiyɛ ɲinan foire du mawuludu la a bɛna ni kura fiyɛ la cogo di maa minnu bɛna na jagokɛlaw n'olu bɛna bisimila minɛ waw kɔrɔ Sirifila TV ni coopération de Bamako ka jɛɲɔgɔnya nafa jumɛn de bɛna kɛ olu kan ɲinan foire du mawuludu la n'o bɛ kɛ danfara ye ani san tɔw cɛ. Alhamdulillah n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ téléspectateurs fo k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ɲinɛta yɛlɛmaba donna la bolodiɲɔgɔnya kɔnɔna la a kɛra sababu ye coopération de Bamako ni Sirifila TV kɛra sababu ye ka barikaba don ko in na barika b'a la ka kɔrɔlen ka a ɲanga bonya ka fɛɛrɛ kuraw don a la mɔgɔ kelen hakilina kelen mɔgɔ fila hakilina fila. Donc ɲinɛ o sera an ma k'an n'u ka jɛ ka foire organiser ɲɔgɔn fɛ yaasa an bɛ se ka innovation ko kuraw don a la cogo min na. Donc o hukumu kɔnɔna la an y'u ka bolodiɲɔgɔnya minɛ an sigira an kumana donc an bɛ baara kɛ condition min na an y'o fɔ coopération de Bamako yɛrɛ tɛ an pɛrɛnnen don ka nin baara kɛ ni partenaire bɛɛ lajɛlen barisa an ni mɔgɔw ye foire organiser ka tɛmɛ a expérience b'an na dɔnniya b'an na donc notamment an ye fiyɛba ni avec la chambre du commerce an n'olu ye baara far caman caman an y'olu kɛ pratiquement Sirifila bɛ foire bɛɛ lajɛlen na Bamako. Donc o expérience b'an na an bɛna kɛ ɲinɛ ko expérience bɛɛ exploiter ni foire in kɔnɔna la
o bolo ɲɔgɔn kɔnɔ la an ye yɛlɛma minnu don la an kumalen donc an ye yɛlɛma minnu don baara in kɔnɔ la notamment an ye délocalisation ye à proximité ka surunya sugu a bɛ gɛrɛɲɔgɔnya kuma dɔ la sannikɛbagaw la o jɔyɔrɔ b'a la communication o jɔyɔrɔ b'a la donc ninnu bɛɛ ye fɛn aspect ye an ye baara kɛ minnu kan kosɛbɛ sanni ninnu fɛnɛ donc an y'a miiri ka u organiser de telle sorte que stanu bɛɛ k'i niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna la stan nasuguya minnu b'an bolo an ye stan nasuguya 4 de boloda ɲinɛ a fɔlɔfɔlɔ o ye VIP ye stan VIP n'o ye sponsoru ta ye donc o stan VIP ninnu olu ye $1,000,000 olu sɔngɔ ye $1,000,000 $1,000,000 n'i y'o sara stan paikot lama ninnu n'o ye stan bugusolama ninnu ye manalama industrielu don a fan bɛɛ lajɛlen bɛ datugu tapis rouge b'a kɔnɔ charge 4 o bɛ di client ma ani tabali a équiper no kurani comment dirais-je là prise au b'u bolo k'a fɔ ko i nana i ka stand kɛ la k'i bɛ facture sara o t'a la o bɛ nafa wɛrɛw sɔrɔ tuguni comme an y'a fɔ cogo min na o nafaw ye mun ye o bɛ couverture médiatique n'o de ye ka taa u ka guwaw kɔrɔ k'u ɲininka k'u yɛrɛ lakodɔn u ka feerefɛnw k'u lakodɔn fari kɔfɛ u bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ jumɛn i y'a faamu donc publicité belebeleba don olu ye an y'o boloda tile 8 kɔnɔ la tile 2 o tile 2 o kelen bɛ kɛ olu ye ce qui fait que u bɛ 4 couvertures médiatiques gratuites u b'o sɔrɔ u ka stanu kɔrɔ donc o bɛ kɛ VIP ye 1 million tigi ta ninnu o ta bɛɛ lajɛlen ni a tigilamɔgɔ n'u ka cakɛda ou bien n'u u ka je sais pas u ka boutique ni spot publicitaire labɛnnen b'u bolo ni publicité b'u bolo an b'u ka publicité fɛnɛ ta barisa an bɛna jɛmukan kelen sigi sen kan n'o ye spécial plateau format olu n'o bɛ bɔ an ka journal bamanankan kɔfɛ 21h o kɔfɛ u bɛna sigi don do far daminɛ fo ka taa se a laban ma u ka publicité bɛ bɔ yanni o jɛmukan in ka daminɛ ani jɛmukan bɔnnen kɔfɛ tile 8 kɔnɔna la o ta bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni an bɛna ɲɛnajɛ belebeleba mun na kɛ an ka furakɛyɔrɔ yɛrɛ kɛnɛ kan n'o bɛ kɛ don o don su u ka foli bɛ kɛ o kɔnɔna la u ka logo u ka tamasiyɛnw u ka cakɛda tamasiyɛnw o bɛ insérer an ka basi la tuguni ka fara kan nin bɛɛ lajɛlen ni $1,000,000 i b'a dɔn k'a fɔ k'o ye fu ye i y'a faamu o ye stand fɔlɔ ye stand filanan o ye 300,000 francs ta ye 200 ale ye 12 mètres carrés i y'a faamu donc an ko k'ale ye 200 mais couverture médiatique fila b'a la komi n bɔra k'o fɔ cogo min na VIP t'a la o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni ale stand fɛnɛ équipelen no tapis rouge b'a kɔnɔna la donc en même temps charge ni tabali bɛ d'u ma courant bɛ k'a fɔ k'u bɛ facture sara o t'a la olu tigilamɔgɔw fɛnɛ stand paikot lamaw don manama industriel ninnu mun fan bɛɛ lajɛlen bɛ datugu o ye stand filanan n'o ye 200 ta ye stand sabanan ale ye stand or ye stand or ale ye 50,000 ye ale ye planche ye minnu labɛnlen no fɛnɛ o fɛnɛ équipelen no ale kɔni tapis rouge ta kɔnɔna la client yɛrɛ bɛ na ka na ka stand décorer a yɛrɛ ye cogoya min na cogoya min bɛ bɛn a ma o ye 1000 tabali bɛ d'a ma courant bɛ d'a ma courant facture sara t'a la i y'a faamu o mana bɔ yen pour que bɛɛ k'i niyɔrɔ sara la an ye stand argent fɛnɛ kɛ feerekɛlamisɛnninw minnu bɛ jisuma ni tiga ni fɛnw feere parce que mɔgɔw ye foire kɛ waritigi ko ye waritigi ko tɛ stand dabɔlen don foire kɛ waritigi ko ye waritigi ko tɛ a dabɔlen don bɛɛ lajɛlen kama an y'o espacew aménager ka organiser mɔgɔ ni mɔgɔ kana don ɲɔgɔn gasi la i bɛ jateminɛ kɛ ni mɔgɔ min bɛ sogo jeni na u ka sogo jeni sisi n'o mana taa sigi fini feerela kɛrɛfɛ a b'a ka fini nɔgɔ a bɛna kɛ kuma de organisation cadre kɔnɔna la an y'olu organiser k'olu bila yɔrɔ la yɔrɔ mun fɛnɛ jama bɛ s'o ma yen yɔrɔ fɛnɛ la tuguni u bɛ se k'u ka fɛnw nafa bɔ donc o ye 2000 dɔrɔn ye donc ninnu ye stand ninnu les différents types de stand ani organisation dɔ la. Aya stand ninnu i y'u kɛcogow bɛɛ fɔ ni maa min b'a fɛ k'u lasɔrɔ sisan musaka ko u bɛ cogo jumɛn na a wariko ta fa a bɛ lasɔrɔ cogo min na jagokɛlaw fɛ. D'accord a wariko ta fanfɛla la a canaliselen don Chefla TV la i bɛ wuli ka se direction commerciale la Bankɔni Janginɛ Bugu la ni sera yen télé Chefla direction commerciale la i bɛ taa wari sara mɔgɔ caman tali kɛ ka ban mais hali bi an kɛlen don ka bɛɛ bɛ fɛ mɔgɔw sɛgɛn dɔrɔn an kɛlen don ka place wɛrɛw réserver mɔgɔw ye mɔgɔ kura minnu bɛ na an kɛlen don k'o réserver u ye olu bɛ taa i bɛ wari sara i ka stand numéro bɛ f'i ɲɛna i bɛ wuli k'i ka stand numéro f'i ɲɛna i bɛ taa lajɛ k'a fɔ ko non ni place de ka ɲi o t'a la numérotation c'est par ordre d'arrivée i nana numéro bɛ sigi ɲɔgɔn kan o cogo kelen na organiser o cogo de la
o ye chef la TV yɔrɔ tɛ an kɛlen no ka fɛnɛ mɔgɔ min bɛ taa furakɛyɔrɔ la n'u bɛ taa ye ka nege an nɔfɛ an kɛlen no ka mɔgɔ déployer o fɛnɛ kama i ka se ka sanni kɛ ka réservation kɛ yen yɔrɔ yɛrɛ la k'i ka sanu wari sara o fɛnɛ la o fɛnɛ bɛ senna sanu ninnu n'a musakaw fɔ explication na $1,000,000 $50,000 $10,000 ani $2,000 ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ an balakaw ni ko sanni feere u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ foire du mawludu min n'a bɛ ka na an balaka min b'an cɛla yan Aissata Kulibali e jɔyɔrɔ ka bon ko in na ka sabu kɛ foire du mawludu la e ka baara ɲɛsinnen don jateminɛni ma ko labɛnni jɛkulu ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu nana wele jaabi ka bisimila minɛ ka feerew kɛ o tumana e bɛ se ka mun fɔ hali bi walasa a ka faamu foire du mawludu labɛn minnu kɛn bɛ aw fɛ. Ok, labɛn min kɛlen don an fɛ nin wagati na Musa Fɔnba n bɛ sɔnni ka kuma daminɛ n bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na ni an musolakaw an bɛɛ ka bɔ i b'a fɔ kɔnɔkulu parce que labɛn dɔw sigilen don sen kan n'o ye défilé de mode ye hijabu den o don cogo k'o yira musow la sutura yɛrɛ kan ka kɛ cogo jumɛn sutura fini kan ka don cogo di muso kan k'i yɛrɛ sutura cogo jumɛn a kɔnɔna na o bɛɛ bɛ yen o kɔfɛ tuguni min ye top zigiri o fɛnɛ bɛna sigi sen kan nin bɛɛ ye fɛnbaw de sigilen sen kan min bɛ an musolakaw bɛɛ niyɔrɔ fɔ quoi. ayiwa an ye o faamuya ayiwa yani an ka ko don ɲɔgɔn na waati bɛ k'i sɛnsɛn foire du mawludu yɛrɛ baaraw minnu bolo dan bɛ a kɔnɔ bawo a bɛ daminɛ Numorokalo tile 9 ka taa bila fɔ a tile 16 la baaraw minnu bolo dan bɛ a kɔnɔ président e bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye labɛn kɛcogow la wa fɛn minnu ni fɛn minnu an ye caman fɔ nka kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna fɛn minnu kan ka se ka jɔ hakiliw fɛ. parce que n'o ye foire programme ye foire labɛn yɛrɛ b'an bolo cogoya min na donc o ye fɔlɔ foire bɛ daminɛ foire yɛrɛ bɛ daminɛ sini n'o ye samedi 16h o b'a sɔrɔ mɔgɔw ka installation bɛɛ kɛ ka ban donc o y'o ye dimanche don depuis dimanche don an bɛ ka programme bɔ min ye commune bɛɛ n'a ka visite kɛ don k'a daminɛ depuis o dimanche la sa fo ka taa se samedi wɛrɛ ma visitew bolodalen don an ka mɔgɔ baw caman fɛ commune bɛɛ n'a ka visite kɛ don donc o bɛɛ ye wulafɛlanfan ninnu ye donc sufɛla ninnu fɛnɛ fɛ o ye zigiri kɛnɛ labɛnnen don an fɛ n'a fɔ balimamuso bɔra k'a ɲɛfɔ cogo min na n'o ye musow yɛrɛ ka lijabu fini ninnu défilé de mode k'o yira mɔgɔw la o fɛnɛ o senfɛ zigiridalaw fɛnɛ bɛna tɛmɛ kuma bɛɛ ka mɔgɔw la ɲɛnajɛ animation kɔni b'a a don bɛɛ lajɛlen na fo ka taa fɔ a banna depuis su daminɛ fo ka taa se 1h 2h ma kɔni an kɔni an bɛ furakɛyɔrɔ la ye o ye su o su ye animation bɛ yen nɔ mais su belebeleba fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen don a la k'o fɛnɛ bonya ta k'o di an ka Espagne zigiri don o bonya tɛlen don k'a di Espagne kanw ma donc n'o ye an ka foire zigiri yɛrɛ su denfaw ye a denbaya dilen ni Côte d'Ivoire ma donc étranger fɛnɛ bɛɛ mina bɔ o su n'o ye mercredi don ye o su kelen de sugantilen don o de sugantilen don o su belebeleba y'a fɛnɛ kɔnɔ n'o b'a fɔ a ma ko zigiri top zigiri donc su étranger ninnu mɔgɔ an b'an ka mɔgɔba caman fɛnɛ welelen don la o ye araba don ye le 13 o bɛɛ bɛ kɛ foire kɛyɔrɔ in na bon nin ye foire yɛrɛ programme ye o tɛmɛnen kɔfɛ don kelen fɛnɛ bɛ yen n'o ye mercredi wulafɛla ye an ka mɔgɔba fɛnɛ n'o ye visite yɛrɛ an ka sirifilakaw olu bɛna t'u ɲɛ da foire mɔgɔw kan fo ka se an ka ministre dɔw ma ka taa an ka parrain n'an ka marraine ma ni foire min n'a marraine a parrain yɛrɛ dilen don Mohamed Dème ma groupement religieux donc o ye an ka cɛkɔrɔba ye Elhaji Cheikh Mohamed Dème o ɲɛmɔgɔ ye olu bɛɛ bɛna kɛ kɛnɛ kan o don o tɛmɛnen kɔfɛ an ka denba n'o ye Kajatu Togola ye ale fɛnɛ ale de an ka denba ye min ye an ka silamɛ musow ka présidentiba ye n'o ye Kaja Togola ye a denbaya fɛnɛ n'a bonya bɛ karama talen don k'a d'ale ma ale fɛnɛ bɛna ye nin don ye ka tila ka donbolo fɛnɛ kɛ an ka participant minnu nana ka na foire in participant fɛ ka attestation de reconnaissance fɛnɛ d'ulu ma nin fɛnɛ bɛɛ bɛna nin kɛ nin don ye ka bonya lasegi k'u ma an ka parrain n'an ka marraine fɛnɛ
bonya minnu fɛnɛ b'an bolo ka kulu ye ani olu fɛnɛ kan ka se ka bonya min fɛnɛ di an ka participants ma nin bɛɛ labɛnnen don mercredi wulafɛlan fɛ 16h kurufina balontan terrain fɛnɛ kan de mina lajɛ ko in k'a daminɛ fo ka taa fɔ a banna nisɔndiya dɔrɔn de bɛ kɛnɛ kan an ka sannikɛlaw k'u nisɔndiya an ka participants minnu fɛnɛ bɛ n'o y'an ka jagokɛla ninnu ye sanni ka se ka kɛ bɛɛ kun bɛɛ ka nisɔndiya ka bɔ ni fɛn ye ka sɔrɔ ka san fɛnɛ bolo da o kɛnɛ kan yan nɔ donc foyi tɛ yen nɔ nisɔndiya tɛ alhamdulillah. Ayiwa Lasina Kulubali e min ye superviseur ye e fɛnɛ ye jateminɛkɛla ye n'a fɔra ko sanni feere bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Kulubalilaka tɛ ba pɛtɛ-pɛtɛla ye lakanako ta fa n'o y'a sɔrɔla labɛn min sabati bɛ ka bila ni Kulubalilaka kɛra nafɛn ye k'i bɛ kɛ tafɛn kɛbaa ye bisimila. Voilà fɛn min ye lakana ye parce que an bɔra k'a fɔ foire de bɛ sa mɔgɔw bɛna n'u bolofɛnw ye bon f'u ka lakana donc o ye an haminankoba ye o la an y'a daminɛ an yɛrɛ ka vigile la parce que ko a ka daminɛ i yɛrɛ la voilà donc an ka vigile an ye olu caman de ta séjour in bɔ kɔnɔna la su fara tile kan olu bɛna to yen donc ka yɔrɔ kɔlɔsi o kɔfɛ an sera polisiw ma donc an ye olu fana ɲini o bɛna fara an ka vigile kan o kɔfɛ an sera protection civile mɔgɔw ma olu fana n'u ka labɛnw bɛɛ bɛna kɛnɛ kan donc ka na sécurité sabati n'an bɔra yen nɔ bolofɛn yɛrɛ ni o ye parking ko ye parce que n'i ye feerefɛn fɔ bolimafɛnw jɔyɔrɔ mɔgɔw bɛna bolifɛn dɔ de la donc parking fana o fana labɛnnen don an bolo moto jɔyɔrɔ bɛ yen mobili jɔyɔrɔ bɛ yen ka fara kan an ka sponsor ba minnu bɛ yen nɔ ni olu ni an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ san caman ye nin ye donc ni olu ye 1 million ta ninnu ta olu fana ka parking kɛrɛnkɛrɛnlen don a dama na u donna fana bɛ yen ni olu donna dɔrɔn directement u b'u ka bolifɛnw jɔ o parking in na donc o parking in tɔw fana tɛ kelen donc ko in labɛnnen bɛ an bolo nin cogoya in na sécurité ko sira fɛ su fara tile kan donc n'ala sɔnna ma garantie bɛ yen n'ala ka jɛ. Ayiwa monsieur le président dɔ bɛ se ka fara o kan lakanako ta fa. Lakana ta ko lakana kɔni tiɲɛ la o sabatilen don à 100%. An y'o démarches kɛ min m'a to parce que yɔrɔ in yɔrɔ lakorilen tɛ mais an kɔni an ye sira ka chambre ninnu kɛ ka yɔrɔ lakori donda kelen bɔda kelen bon o yɔrɔ ninnu fana bɛɛ lajɛlen na gardiw bɛna sigi fan bɛɛ fɛ ka si terrain yɛrɛ fan bɛɛ fɛ ka se ka mɔgɔw bolo fɛnw kɔni lakana cogo min na tiɲɛni kana kɛ bon sapeur pompier ko min fɛnɛ fɔ nin olu fɛnɛ taa kun kɔni hali ni min banana ou bien ni banani an min minɛ ka se ka aide do tigi ma dɛmɛ do a tigi ma joona ka se ka dɔgɔtɔrɔso lasɔrɔ donc ka tila ka taa u sigi nɔ fɛnɛ an ka dumuni feerelaw ka yɔrɔ ninnu na tasuma ko fɛngɛw bɛ yen nɔ olu fɛnɛ bɛna kɛ yen nɔ k'o supervise u fɛ kosɛbɛ tasuma fagalanw b'u bolo o kɔni o labɛnw bɛɛ sabatilen don an ka aladeli t'o ye mais fɛn bɛɛ k'a prévoir lakana kɔni sabatilen don kɛnɛ kan à 100% ni ala sɔnna a ma. Ayiwa nin de fana bɛ dansigi an ka nin jɛmukan gɛrɛngɛrɛnnen na jɛmukan gɛrɛngɛrɛnnen min kun bɛ tali kɛ dɔgɔba kan dɔgɔba min sigili bɛ sen na ni ɲinan ya san saba ye foire du mawulud a bɛ kɛ ka sanga ni an kuntigi Muhamadu nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka bange ni ɲaɲɛninw de ye min bɛ ɲɛnamaya san o san silamɛw fɛ mawuludu nabawi nɔgɔmuru kalo tile 9 don Mali jamana kɔnɔ dunanw bɛ bɔ Mali fan 4 bɛɛ lajɛlen la ka Bamakɔ lasɔrɔ ani jamana kɔkan ka Bamakɔ lasɔrɔ foire de mawulud a tako sabanan a yɛlɛma bɛ yɔrɔ min na o ye Korofina Ndolati kɛnɛba ye sigida Gale a dɔn kun bɛ ni stade du 26 mars dalalaw ye nka ɲina a yɛlɛmana ka sabu kɛ a ka surunya jagokɛlaw la walikɛla a ka lasɔrɔ ja maaw fɛ dugu camancɛ a ka ca la fɛn ɲuman bɛ olu bɛ nɔgɔya maaw kɛtɔ ka a matama an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn an kɛn kun bɛ ka wele bila an ka maa minnu ma o ye Lasina Kulubali ale ye superviseur ye foire du mawuludu la an b'a fo ka wale ɲuman dɔn a ka nani na ka laban ka Amadu Samake ale ye foire du mawulud commission d'organisation ɲɛmaa dankan ye an b'a fɛnɛ fo ka wale ɲuman dɔn Ousmane Sangare ale ye foire du mawulud commission d'organisation yɛrɛ président ba ye a fɛnɛ kun bɛ an fɛ kɛnɛ in kan yan ka taa se an balima musomanin o ye Aissata Kulubali ye ni ale ɲɛsinnen don jateminɛni ma foire du mawulud kɔnɔ maa minnu nanen don baara bɛ se ka nɔgɔya olu bolo cogo min an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn k'a fɔ aw y'a a ni ce a ka nali la an ka kumasoba in kɔnɔ ani an ka jasuba in kɔnɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛɛ foire du mawulud sugu la n'Ala ka jɛn ye.
te Mamadu fenete fedinya na Mamadu Alakira bangena Abdullahi te kira bangena Abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu Alakira bangena Minumbi kira fe atanu fle Abangena Makankalu de kira bangena